fala ye mawludu ɲɛnamali o kɛra buguninkaw fɛ yen min ye buguni gouverneur Usman Wele Jalo ale ka maa min bɛ yen n'o bɛ nin waati na sa buguni yɛrɛ directeur régional min bɛ diinɛ ni batoko kunna Kalifa Namugurugu ale tun bɛ kɛnɛ ka banba min ye kɛnɛ yɛrɛ sa Usman Kola Ndaw ale de kɔni kɛra ko in ale denfa ye min ye silamɛw ye sa olu bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka na mawludu in k'ale ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye rasulu ale ka bangeni ye fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba min sigilen don buguninkaw fɛ yen kɛnɛya ko ta nasira fɛ u y'o yɔrɔ de ta ka se ka ɲɛnajɛ in k'ale kɛ yen min ye jamana buguni mara kɔnɔna na sa marabolo ɲɛmaa minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka wolomasiri ta ka taa fara diinɛtigiw ni batokɛlaw kan bɛɛ lajɛlen nana sa ka na dugawu kɛ basigi ni lafiya cɛfɔ ni kama bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna na cogo min na min ye ka dugawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la buguninkaw ye o kuma kɔni kɛra u ka alimami n'o ye Sheikh Ibrahim Kone ye ale yɛrɛ kɔni ye foli kɛ sa ka tanu kɛ min ye don in nafa ye k'i da don o la k'o fasafasa maaw ye buguninkaw caman kɔni bɔra sa ka na kɛnɛ in kan yaasa bato ninnu ka se ka kɛ u ɲɛna fala ye ko sanji de taara kɛ ka yen fa tewu nka o bɛna ta ko maaw ye kɛnɛ u y'a matarafa buguninkaw an b'u fo wulikajɔ ni cɛsiri ale la denmisɛnnin 50 olu bɛ ka kalan kɛ sa kalan min ni o sigira sen ka sifinw fɛ bafulabekaw fɛ yen yaasa u ni plan Mali bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na baaraw kɛcogo la u ka centre min bɛ yen n'o y'u ka sifinso ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra o kɔnɔna na waleya in sigikun ye sen kan min ye maa minnu bɛ taa tunga la dɔ bɛ se ka b'o la cogo min na n'i segira ka na i ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka se ka baara kɛ min ye nin o ye sa préfet n'o ye Saka Sulemani Sanogo ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan baara ninnu don nin ko la sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maa minnu bɛ taa tunga la u k'a dɔn k'a fɔ ko hakɛ ni mun b'u bolo wa fana n'u bɛ nin baara ninnu kɛ fana u ka jateminɛw kɛ min ye kumadasigi ye sa jo sariyaw ta nasira fɛ denmisɛnninw yɛrɛ bɛ se ka lamara cogo min na n'u ka se ka mara cogo min na plan Mali maaw olu ye ɲɛfɔli kɛ o la maa minnu bɛ sa n'olu ye bolofaraw ye ka bɔ dugumisɛnw ni togodaw la olu bɛɛ lajɛlen nana ka na kɛnɛ in ale ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la bafulabekaw olu fɛ yen don in ale hukumu o kɔnɔna na n'an bɔra bafulabe an bɛ taa min ye météo ale ka kibaruya la fala ye u ma nkalon tigɛ sen dɛ sabula a daminɛna an yɛrɛ fɛ yan sɔgɔmada in na kabini dugu jɛra san bɛ ka jigin ko k'a daminɛ kalo tile 24 na ka taa se tile 30 ma sa ko sanko kɔni bɛna bonya kosɛbɛ wa min ye san fangalamaw ye ko a bɛna kɛ o ye Mali marabolo caman kɔnɔna na météo mɔgɔw y'a jira sa k'a fɔ ko ni Kidali yɛrɛ bɔra la ani Tawudeni ko an tɔw bɛɛ lajɛlen k'an sigi ni ji ye o la sa sanji min don fala ye ko an ni funteni fana bɛ taa ni ɲɔgɔn ye denmisɛnw ni maakɔrɔw an ka hakili to olu la ko nin waati na ni maa min ye san finen k'i kana bɔ a kɔrɔ dɛ i bɛ yɔrɔ min na i k'o k'i jɔyɔrɔ nka i kana t'i jɔ yiri kɔrɔ i kana don so bannen kɔnɔ i kana t'i jɔ poto yiri jukɔrɔbana na wa min ye parapluie min ye fana n'i b'o fana matarafa a kana kɛ nɛgɛ bɛ min kunna o ye o la sa ko an kɔni ka dugu jamana kɔnɔna na bi min ye sanko kɔni ye sa ko a bɛna sigi sen kan cogo min na o de ye nin ye bɛɛ lajɛlen ka jateminɛw kɛ san finiko la yaasa ka se ka baaraw olu boloda Bamakɔ kɔni ta ka gɛlɛn dɛ fala ye ni san finna bɔlɔntanaw b'a fɔ ko bɔlɔntan n'a finna dɔw fana b'a fɔ k'olu bɛ taa kɔɲɔ a kuma ka ca dɛ n tɛ tile fila in na san dama min tɛmɛna fin min tɛmɛna a ka ca dɛ maa 80 Kulukorokaw fɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka don cogo min na kalanso kɔnɔna na o kalan kɛra olu kunna yaasa u bɛ se k'o don taabolo la cogo min na denmisɛnnin minnu y'u sigiyɔrɔw bila olu hakilinaw olu bɛ se ka taa cogo min na ntɛnɛn nin baara in kɛra Kulukorokaw fɛ yen maa 80 bɛɛ lajɛlen sa kalanso ɲɛmaaw don min ye kalan denfaw fana bɛ a la u bɛɛ lajɛlen nana sa ka se ka dɔ fara lakana bɛ se ka kɛ kalanso kɔnɔna na cogo min na denmisɛnnin minnu y'u sigiyɔrɔw bila olu ka kalanko bɛ se ka matarafa cogo min na ni kalan kɛcogo ɲuman olu kunna jɛrɛ in a sigira sen kan Kulukoro académie fɛ ale ni jeune chambre maaw ka taa fara UNICEF ale kan an sɔnkokaw fɛ yen fɛɛrɛ kura nana sigi sen kan duguden minnu bɛ yen bi n'olu kɛlɛ kɔlɔlɔ sera olu ma olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min maa 100 ɲɔgɔn ko ntɛnɛn don olu tun bɛ an sɔnkokaw fɛ yen o baara kurumo karili la a kɛ kun ye sa lafiya ka na ɲɛsin olu ma u bɛ se cogo min na ka kɛnɛyasow sɔrɔ min ye yɔrɔ min na u bɛ se ka tanga maa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ nin waati laban in na sa olu bɛna dɛmɛ minɛ ta ka d'olu ma san kelen kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min dugu minnu talen don sa o kɔnɔna na sa o ye Tina Hama ye Baara Bura ale ni Wataguna olu de talen don ni Ala sɔnna ma sa baara minɛ tali kɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ muso jiginniko ale ni lakanako ani baloko ka se ka balawu ni futinɛ k'o ban cogo min na o bɛna sigi sen kan Baɲangarakaw fɛ yen ko bingali kura kɛra tuguni
kende ka olu ka marabolo kɔnɔna na kende yɛrɛ cercle ye bibi na sa ko dugudenw kɔni bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka taa sabula a yɛrɛ k'a fɔ nin waati laban in na a bingali tɛ ka kɔ tigɛ kabini sibiri tɛmɛnen nin kalo tile 22 dunganikaw olu fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko maa dɔw kɔni nana sa marifacogo kana bin u kan n'o y'a sɔrɔ maa ma fatu ko in na ko maa dɔw kɔni fatura sabula a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye maa fatuta kɔni o da ma se ka dɔn fɔlɔ tiɲɛni kɔni barika bonyana kosɛbɛ dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa welewelemada de kɛlen don yaasa cogo min na duguden bɛ se ka segin ka na u sigiyɔrɔw la Bafula bɛ sifinw olu ye wuli ka jɔ kɛ yaasa samiya ko in hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka cogo min na sira minnu bɛ yen n'o y'u ka sira belebelebaw ye ka se ka olu dilan Bafula bɛ tu k'o to kita o sira nin sira in bɛ maa sɛgɛn tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'u sera ka dɔ kɛ nin na u bɛ ɲɛ dɛ fala sinon pati a bɛ fɔ i b'a fɔ ko kita yɔrɔ jayali la samiya in fɛ kɔni ma ɲina manantali tanbaga k'u bɛ k'o fana sira fana lajɛ sabula bɔgɔndorondoro o de ka ca ka kosɛbɛ wa min ye kamiyɔnbaw ye n'olu tɛmɛna olu bɛ dingɛ fana bila o la sa denmisɛnninlakaw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ɲini yaasa u bɛ se cogo min na ka nin baara ninnu sigi sen kan yaasa ka se ka dɔ fara baara in kan fana min ye danba junbekaw olu fana wulilen don k'u jɔ kabini nin kalo tile 25 ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan kilomɛtiri 4 ɲɔgɔnko ko min fana bɛ wasala ale ni danba ni ɲɔgɔn cɛ o fana bɛna na dilan yaasa ka wasala y'anw ka dugu ye fala ye awɔ n'i b'i bɔ Mayina kɔnɔna na i bɛ ti i numan fɛ sira nin i b'a minɛ ka taa n dirɛgi i bɛ taa se anw ka dugu ma anw ye wasalakaw ye Sɛkumari Sisoko ninnu de ye Bafulabekaw ye ani Umaru Mariko ninnu olu de ye Bafulabe olu de ye yenkaw ye anw kɔni ye wasalakaw ye kuma bɛ faamu baara sifu kɔni wulilen don k'u jɔ a siraw bɛ se ka dilan ka ɲɛ cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ san guvɛrnɛri ka kɛ ni waati n'a togoya ye ale ko yɛlɛma donna baara kɛcogo la san kɔnɔna na min ye colonel major Usumani Sangare ye ko k'a da san duguden bɛɛ lajɛlen tulo ka fala ye nɛgɛ kanɲɛ 22 ma tɛmɛ ka taa se miniti 30 ma o k'a sɔrɔ bɛɛ donna so min ye dugu ma jɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 maa bɛ se ka baara daminɛ k'a daminɛ nin kalo in tile 24 na fo waati min sa guvɛrnɛri kɔni ko k'a kɛ kun ye sa dugudenw olu yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ tanga mɔbili minnu bɛ yen n'o tɛ wolomasiri tabaw ta ye moto katakatani nɛgɛso sarɛti buruyɛti fɛn o fɛn bɛ yen ni o bɛ se ka maa jaso ko k'a bɛɛ lajɛlen to yen fo n'a bɔra wolomasiri tabaw ta la fana yamaruya bɛ maa minnu bolo walasa guvɛrnɛri ko sa ko nin ko in kɛ kun ye min ye waati in na o y'a ye k'a fɔ min ye san dugu basigi min tun bɛ yen a bɛ ka dɔgɔya dɔɔni yaasa ka se ka dɔ bɔ o la u ye nin fɛɛrɛ in de sigi sen kan san a n'a marabolo n'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bankasikaw fɛ Dinbali denmisɛnninw olu fana wulila k'u jɔ yaasa u ka dɔgɔtɔrɔso u bɛ se ka saniya don saniya dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na cogo min na baara in kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen denmisɛnninlakaw caman baden nana sa ka na yɔrɔ ninnu kɔni bin minnu bɛ yɔrɔ in kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen tigɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye waliya in a sigira sen kan denmisɛnninw fɛ sa denmisɛnnin minnu ko sa k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye min ye bankasi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛya cogo min na nka min ye dɔgɔtɔrɔso ye u y'a daminɛ o la sabula foyi tɛ kɛnɛya bɔ nin waati in na an ka jamana kɔnɔ joyilakaw waleɲuman dɔn kɛnɛ belebele sigira ye kunu yaasa min ye u ka guvɛrnɛri ye ni ale sugandira ka taga bila an ka lasigiden sɔrɔ kɔnɔna na fala ye wasigiden ale yan'a ka taa min ye Mariam Kulubali n'a bɛ Kulubalilakaw ka sigi la ani joyilakaw ye baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn ni muso cɛ sirilen k'a ye baara min kɛ o kama musojɛkulu kɔni bɔra sa ka na jɔnjɔn sugu bɛɛ d'a ma yanni a ka taa ka jɔyɔrɔ ta Liyɔnkaw fɛ yen u y'a fo k'a waleɲuman dɔn kɛnɛ ka ye fana u ye Keba Sangare fana fo kosɛbɛ jenerali k'a bisimila k'a n'u bɛ ko banikɔsigi la min ye kɛnɛ in ye a kɛra kɛnɛ sawulenba ye min ye joyilakaw ye n'o ye banikɔ ye bɛɛ lajɛlen bɔra ka na sa fɔli tɛgɛrɛ dɔn nisɔndiya o de tun bɛ kunu guvɛrnɛri filaw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛna u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya in kɔni kɛra sa u yɛrɛ ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛnɛ min bɛ yen baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra o kɛnɛ kɔnɔna na guvɛrnɛri kura ni kɔrɔlen u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan ani dugudenw janjo masa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'o ye Sidibe ye foyi tɛ kɛ banikɔ ni ale tɛ ye o kɛnɛ kan seko ani dɔn